karamɔgɔw aw ni sɔgɔma a kulo bɛ aw ka radio so mandi la nɛgɛ kaɲa 8 sanga ɲa 2 taara gosira anw fɛ yan o waati kelen karamɔgɔw o filɛ ni Lukman Sangare ale ka motoba la ni waati in na Kalibɛnɛkaw fɛ yen o waati kelen karamɔgɔw filɛ ni Lasinɛ Kone ale ka motoba la Fanijama o waati kelen karamɔgɔ filɛ ni Yakuba Sano ka motoba la Jean Wolondugu o waati kelen karamɔgɔ o b'an ka sɔgɔmada in na kunnafoni o lase waati o ko fɔ aw ye bakuruba kunnafoniw la Kulubakaw fɛ kunungo Asimi Goita a sigilen ko jamana ɲɛmaaya la a ye conseil des ministres fɔlɔ kɛra kunu a ye kangarida kɛ ministres ye ka sanga jamana taabolo kura in ma Colonel Sadio Kamara ko nasina ale ni Irisi jamana lasigiden bɛ an fɛ yan Mali la u ye hakilina caman yira ɲɔgɔn na ko Irisi jamana mako bɛ Sadio Kamara la tile fila in na lajɛrɛ bɛna kɛ Irisi jamana kan lakana nasiraw la Abu Oldo Said o b'a fɔ ma ko Abu Dakdar ko y'a fa walima o y'a minɛ o dongo a kɛra Mali ani Niger frontière dugu dɔ bɛ yen nɔ Mirada ko u ye tɛgɛ k'a la o yɔrɔ kɔfɔlow la Lorangwabo lo jɛnya ma sebali tɛ n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ bi nɛgɛ kaɲa 15 tɛmɛnen sanga ɲa 45 ye Lorangwabo kan ka jigin aéroport la Abidjankaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Port Boué Burkina Faso wulikajɔ kɛra ko Faransi ka taa ka bɔ Burkina ko nafa si tɛ Faransi ka sigili la Burkina bi ko tiɲani warala ni a nafa ye wa ko u k'a lajɛ u ka yɔrɔ bila ko n'o tɛ wulikajɔ dɔ bɛna kɛ min bɛna gɛlɛya kosɛbɛ ko maaw tɛna i bolodaw sen kan a ko la tugun ninnu de y'an ka sɔgɔmada in na don kibaruw ye a dun bɛna lase aw ma fana balimakɛ Karim Sidibe fɛ o la an bɛ dugawu don kɛ Ala ka bi tile hɛrɛ di aw ni ne ma an bɛ a daminɛ n'an ka jamana kibaruw ye Colonel Asimi Goita kunungo a ye lajɛrɛ fɔlɔ kɛ Kuluba an b'a ladɔnniya k'a fɔ lajɛrɛ min ni a kun kelen bɛ ka milisi bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan gouvernement kura min n'o sigira tile fila in na hali n'a sɔrɔ u y'u ka minisiriw ka lajɛrɛ kɛ fɔlɔ ka bɛn conseil des ministres yɛrɛ ma Colonel Asimi Goita yɛrɛ tun bɛ a ɲɛmaaya la kunu tuma min na n'a ye ministriw bisimila a ye kunnafoni d'u ma k'a yira k'a fɔ bɛɛ b'a dɔn bi Mali bɛ dingɛ min da la ko a dogolen tɛ maa si la bilen minisiri fɛn fɛn bɛ nin kɛnɛ kan k'u bɛɛ b'a dɔn o nakun ye min ye u b'a dɔn u bɔra ka Mali to cogo min na u b'a dɔn u nana gouvernement kɔnɔ ka Mali to cogo min na Ala k'an kisi k'an tanga min bɛ bɛɛ ɲɛ ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'o la Asimi Goita ka kuma la a ye min fɔ kunu kumaba 5 bɔɲɔgɔnko a y'o de fɔ a y'a jira k'a fɔ lakana ko malidenw ka da la minisiri minnu filɛ kɛnɛ kan olu ka da la k'a fɔ lakana tɛna kɛ maa si bolo ni Mali yɛrɛ lakanabaw tɛ ko an kana yɛrɛ nɛgɛ foyi la k'a fɔ Mali de bɛ tila ni malidenw yɛrɛ tɛ ayi ko o kuma kɔni t'a la a y'a jira fana k'a fɔ kalafili min n'o kan ka kɛ o ye tabiyaba ye walasa hali ni gouvernement min filɛ n'olu taara minnu bɛna gouvernement min nɔ na o bɛ se ka kɛ ka baara kɛ lafiya la cogo min olu ka Mali ta olu y'a bila yɔrɔ min na o ka se gouvernement kura min bɛna sigi kɛ kalafili kɔfɛ o ka se ka Mali ta o ta yɔrɔ la ko o de laɲininen don o la a y'a fɔ k'a fɔ kalafili o ye fɛnba ye wa ko Mali sariya gafeba constitution o yɛlɛmali wajibiyara bɛnkan ani hakili fara ɲɔgɔn kan k'o bɛ kɛ walasa Mali sariya gafeba o bɛ se ka yɛlɛma cogo min na kabini san 1992 constitution sigira ko o kelen de bɛ sen kan halisa wa ko o yɛlɛmali bɛ wajibiya o dun tɛ wajibiya fiyewu fo ni a nana kɛ k'a fɔ ko a bɛ bolo o de kan Asimi Goita a y'a jira lakana ko min na o bɛ sen na kafili bɛna kɛ ka jɛkulu kura sigi i n'a fɔ premier ministre y'a fɔ cogo min na o jɛkulu bɛ ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalafili yɛrɛ kɔni lihalaw ma
kɛlɛ banni ye wajibi ye malidenw ni ɲɔgɔn cɛ ko ni sisan tɛ kɛlɛ tun tɛ kɛ mali la ka fɔ yɔrɔ tɛ sɔrɔ a la fɔ baga tɛ sɔrɔ a la ko o kɛlɛ tun tɛ yen wa ko n'i y'o nalen ko wɛrɛ de bɛ yen o la ko ka segin kɛ ko kɔrɔ olu ma walasa mali bɛ se k'a yɛrɛ bɔ gɛlɛya kɔnɔ cogo min na asima ye kangaramada kɛ k'a bɛ sigi kuma min kan malidenw sigilen bɛ ka filɛli kɛ yɛlɛma ka kɛ diyagoya la a bɛ bɔ da o da fɛ o ka kɛ yuruguyurugu kɛlɛli ko o kɔni o bɛ da o ye ko fɔlɔ de min ka da kan ka da kɛnɛ kan adamaden n'i ye jaranin dun mali wari la ko i b'a bila a nɔ na wa ko k'a fɔ bamakɔ dɔrɔn don o tɛ yɔrɔ fɛn fɛn mali kɔnɔna na n'a y'a sɔrɔ i ye ɲɛmaa ye e de ye yuruguyurugu kɛ i ka sigi k'a fɔ don n'a nataw la kɛ mɔgɔ bɛ ne nɔfɛ ka na sɛgɛsɛgɛli k'i ka baarakɛyɔrɔ kan ka na dɔn k'a fɔ n'a y'a sɔrɔ i ka baara taabolo ka ɲi n'a ma ɲi n'a ka ɲi a fara baara n'a dun ma ɲi k'a fɔ k'i tɛ bamakɔ k'i bɛ hali togoda la ayi ko kuma t'a la bɛɛ lajɛlen bɛ jabili kɛ i ye fɛn min kɛ ko i bɛ jabili kɛ ka sanga o de ma colonel Assimi Goïta ye nin kunnafoni di kunungo minisitiri Sadio Kamara a ye Irisi jamana lasigiden min bɛ an fɛ yan Mali la a ye o bisimila kunna sini talata don o bisimilali kɔfɛ o bɛna fɛn min kan ko ni lasigiden kofɔlen a nana ka na kumaɲɔgɔnya kɛ ni Mali minisitiri ye min ka baara ɲɛsinnen bɛ lakana ko yɛrɛ ma ani sɔrɔsiw ka lahalaw ma Mali la o bɛɛ b'a dɔn hakilina jiginna fɔɲɔgɔnkɔ min kɛra Faransi ani Assimi Goïta ni ɲɔgɔn cɛ o de ye nin ma kofɔlen ka sigilen minisiriya la n'o ye Sadio Kamara ye wa o kunna sini Irisikaw lasigiden taara ka taa kumaɲɔgɔnya kɛ n'a ye ko o kɛ hakili kɛ kelen ye n'a y'a sɔrɔ Mali mako bɛ Irisi jamana la sisan kɔni ko da kɔni yɛlɛlen don ye pewu a tɔ ye min ye ko o kɛlen bɛ ka lajɛ teliman bila sen kan a bɛna kɛ Irisi jamana ka tile 2 in na ko o lasigi a bɛ wajibiya Sadio Kamara ko o b'a ɲini colonel Assimi Goïta fɛ a ka sira di Sadio Kamara ma o ka taa lakana ko hakilinaw yira ɲɔgɔn na ni Irisi jamana se ye min ye lakana nasaw la Mali de y'i kan bɔ u ka kuma la n'u se ka min kɛ Mali ye ko a ko tɛ bila bilen dagagirinda la teliyala ko colonel Sadio Kamara a ka taa Irisi jamana ka joona lajɛrew bɛna kɛ lafila in na walasa Mali bɛ se ka bɔ nin gɛlɛyaba in kɔnɔna na cogo min na o laseli kɛra kunna sini talata don a kɛra Sadio Kamara yɛrɛ ka minisiri so la fɛn min n'o ye Choguel Kokala Mayiga an ka premier ministre a ye taama kɛ kunungo kokura ka da ka sera syndicat dɔw fɛ Amadou Amion Gindo ale ka syndicat ani syndicat caman a sera olu fɛ ka kumaɲɔgɔnya kɛ a diyara syndicat mɔgɔ ninnu ye kosɛbɛ ka da ka u y'a ja k'a fɔ ko ni premier ministre yɛrɛ kɔni y'i sen fa ka na bonya da u kan o sigiyɔrɔ la ko a tɛ fɔ ka tɛmɛ o kɔni kan a diyara u ye kosɛbɛ o diyaɲɛ in ko n'Ala sɔnna ma Mali bɛ daga min dala bi o daga in ko o bɛɛ lajɛlen kan ka dɔn k'a fɔ gɛlɛya bɛ Maliko la bi ni gɛlɛya dun bɛ Maliko la a ka ɲi maaw k'i hakilina fara ɲɔgɔn kan walasa a gɛlɛya bɛ se ka ban cogo min na o kɛra sababu ye an ka minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ baarako ma ale ye welewele da ka ɲɛsin INTM ma ko u ka laɲini u ka hakɛ minnu bɛ ka laɲini ko tabaki t'a la a kan ka ɲini ko nka u ka kɔnɔni kɛ dɔɔni ka da kan ko jamana bɛ bolo min kan ni kɔnɔni ma k'a laban ko gouvernement sigilen kura don bolo ma don fɛn na fɔlɔ k'a fɔ ko ka ko sigi ɲɔgɔn kan n'a fɔra o waati la ko ka na gɛrɛbugu kuma fɔ walima ko wɛrɛ ko o bɛ se ka kɛ gɛlɛyaba ye ale y'a ɲini u fɛ u ka gɛrɛbugu ko mada dɔɔni min ka fisa o ye o de ye o ye Mali terroriste u y'a fɔ cogo min na Faransi y'a fɔ cogo min na ka da kan ko Faransi ani Niger sɔrɔsiw olu de farala ɲɔgɔn kan ni ka fɛrɛ bɔ Mali ni Niger dancɛ la a labanna min ma ko terroriste dɔ fara k'a tɔgɔ ko Abu Ould Saïd u b'a fɔ a ma ko Abu Dagdar ko o y'a minɛ dɔw k'u y'a minɛ dɔw k'u y'a fa a kɛra yɔrɔ min na a kɛra Mali ani fɛn min ni o ye ali Niger dancɛ la a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko Tinama o ye yɔrɔ min n'o filɛ ni Niger ani Mali dancɛ la k'o ye Abu Ould Saïd
o b'a fɔ ma ko Abu Dagdar k'o ye a minɛ o yɔrɔ kofɔlenw la nin ye kunnafoni min n'a bɔra France Inter ale yɛrɛ yɔrɔ la ka sanga gɛlɛya in ma frontière kunda ninnu na Laurent Gbagbo kan kana bi n'Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 15 tɛmɛnen san kanɲɛ 45 ye ko a kan ka jigin o foyi dantɔgɔ la pankurudi kɛlɛ min bɛ Port Boué a bɛna jigin ye ka da kan o ye faamaw yɛrɛ jigiyɔrɔ ko o labilara Laurent Gbagbo ye o kɔni kɛlen bɛ ka labɛnba kɛ o hakili la k'a fɔ maa caman hakili la k'a fɔ labɛn bɛna kɛ Bruxelles walasa maaw ka sɔn caman ka sɔn k'a bilasira ko tɛna na yaala an bɛ waati min na comme sisan Laurent Gbagbo ko a bɛna jigin bi wulada in na labɛn minnu bɛ sen na o kelen bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ o y'a jira k'a fɔ Alassane Dramane Ouattara gouvernement olu kɔni tɛna maa bila fiyewu ka taa a kunbɛnni yɔrɔ la ko o bɛna kɔni lafiya d'u ma a ka di Laurent Gbagbo ye cogo min na a kana o nacogo la nka ko k'a fɔ de ko maa nata ka kunbɛn ko o tɛna yaala fɛn min ni o ye Burkina Faso wele ye kunnafonidi kɛ kunu jɛkulu 4 bɔɲɔgɔnko jɛkulu 4 kɔni y'a jira ko olu kɔni fɛla ye min ye Faransi bɛ Burkina Faso Niger ani Mali la olu kan tɛ Mali ma tugun u kan tɛ Niger ma ko u b'a ɲini Faransi fɛ Faransi k'i sen bɔ lakana ko nasa bɛɛ lajɛlen na Burkina Faso ka da kan ko nakun si tɛ Faransi la o ye gɛlɛgɛlɛ yɛrɛ ta ka ɲɛsin Faransi ma ko gɛlɛya fɛn fɛn filɛ ni Burkina Faso kan maa si nɔ tɛ ko Faransi nɔ don o la ko k'a fɔ Burkina Faso gouvernement ye k'o ka sira di Faransi ma ni min bɛ kɛ sa o ka kɛ adamaden fa ko sugu bɛɛ lajɛlen b'a la ko bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ k'a lajɛ Faransi bɛ yen a n'a ka se tuma bɛɛ u bɛ ka maaw nɛgɛ ko o sera dan na o jɛkulu 4 de farala ɲɔgɔn kan wa ko tuni sigi bilen koyi u bɛ wulikajɔ de kɛ sisan fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka kɛ walasa u bɛ se ka Faransi gɛn cogo min na ka bɔ Burkina Faso ko o fɛɛrɛ olu tigɛlen don Laginikaw télévision so dɔ bɛ Lagine ale ye kunnafoni dɔ de ye u ye misali ta Ahmed Sékou Touré ma duwawu dɔ bɛ yen ale kɔni ye laseli kɛ nin diya in a bɛ groupe Zegwa kunnafoni sanfɛ ani Fizi Mali Zegwa a b'o sanfɛ Lagine ka kunnafonidila ninnu ye min fɔ Faransi fasalen bɛ farafinna ma kun min na nafa min bɛ farafinna dugujukɔrɔ nafolo la n'a bɔra a bɛ kɛ min ye o da sera bɛɛ lajɛlen ma maa caman tun bɛ fili la k'a fɔ Faransi bɛ ka an nakisi ka bɔ terrorisme ma ko a n'o cɛ ka jan ka da kan ko Faransi nana ka hɛrɛ dɔrɔn kama o la o de fura bɔra wo ɲɛma tile 2 in na karamɔgɔw an bɛ ɲɔgɔn bila yan ne bɛ foli kura ko ɲɛsin aw ma ka fɔ aw ye ni Ala ma ko wɛrɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni Ala sɔnna ma nin kunnafoni kelen kɔnɔna na bisi na ni kuran ani sanji sɔrɔ aw k'an bɛn hakɛto b'a la salamu